Kɔrɔ ni Jalo ye dɛ, ne teri fula man kɔrɔ ni Jalo ye. Sidibe ni Sangare, a barika nɔnɔ caman na, a barika sogo caman na, a barika misi caman na, ne terikɛ. Dawuda ni barika de bɛɛ ti tanu dɛ. Soku ye mun, i b'a dɔn, i ti soku dɔn dɛ. Soku ye laadala ko de ye depuis bi tɛ dɛ, wallahi. Mais bi mɔgɔ caman kelen bɛ k'a bila kɔfɛ, a dun man ka bila kɔfɛ dɛ, wallahi, a man kan. Jalo Jeri, kabini fitinin ma o y'a sɔrɔ n bɛ baganw gɛn na kungo kɔnɔ, n bɛ to k'a fɔ, n bɛ to k'a fɔ dɔɔni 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 fo ka na se bi ma. Waati dɔ kelen yɛrɛ, n y'a bila pepepe, wallahi. Ka adamaden bɛɛ ni dakan no diɲɛ kɔnɔ, wallahi, bɛɛ ni dakan, wallahi. Soku ye jinɛ fɛn de ye, jinɛ fɛn de don. Jinɛ ti foyi foli, a ti foyi foli wɛrɛ si fɛn n'ale tɛ, wallahi. A gɛnbɔ wo, a guitare wo, a fɛn wɛrɛ wo, ça jamais. Jinɛw de t'a dɔn. Wa sɔgɔma o sɔgɔma, wallahi, masa Ala b'a dɔn han, jinɛw bɛ n sɔn, wallahi, u bɛ ne sɔn. A barika Ala n'a kira, a barika n fa ni n ba, wallahi, a barika jinɛw, wallahi, a barika jinɛw. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, ne ni sababu ba ma bɛn, mais nin bɛɛ bɛ Alahu taala de bolo, wallahi. Insha Allah, n ba, c'est à dire ne man jigi bɔ Alahu taala kan quoi. Insha Allah, bɛ ɲɛ fana n'Ala ka jɛ, ne teri. I kelen bɛ ka na bi, a kɛra ma sababu ɲuman ye fana, insha Allah, n'Ala ka jɛ ye. Fulaw de ye Jalo ni Jali, Sidibe ni Sangare, i bisimila. E yɛrɛ ye jɔn ye? Ne de Alassane Tarawele ye ka bɔ Mopti. Alassane Tarawele, e bɛ se k'a fɔ an ye fɔlisen joli bɛ Soku kɔnɔ? A ka ca, wallahi, a ka ca, ne teri. Soku kɔni, n'i y'a dɔn, a bɛ kan bɛɛ lajɛlen fɔ, wallahi, a bɛ kan bɛɛ lajɛlen fɔ. I mago bɛ kan o kan na, a b'a fɔ, wallahi, ne terikɛ. Sisan e bɛ baara in na, a bɛ san joli bɔ? A ka ca dɛ, wallahi, a mɛnna. C'est à dire ne bɛ to k'a fɔ n bɛ n ka nasɔngɔ sɔrɔ a la, mais vraiment min ka di ne yɛrɛ, ne ma mɔgɔ ma bɛn fɔlɔ quoi. O ye jumɛn ye? Han? Mun ka di e yɛrɛ ye? C'est à dire n ka tɔgɔ sɔrɔ, n ka wari sɔrɔ a la, ka nafa sɔrɔ a la quoi. Ka denbaya balo a la. Voilà, merci, wallahi. Ni mɔgɔ minnu tɛ e dɔn, n'a nana Mopti, an b'e ye cogo di? Fo ni i sera yen sa, soku fɔlɔ yɛrɛ tɛ yen. Mopti mara la. N'a ma kɛ ne kelen, non, a tɛ yen, wallahi, n kelen dɔrɔn. Mais n'an taara o sira fɛ, est ce que Sokun yɛrɛ a tɛna tunu don dɔ la? Han? N'an taara o sira fɛ ko Sokun fɔla tɛ Mopti mara bɛɛ, est ce que Sokun yɛrɛ a tɛna tunu wa? Ah bon, en tout cas o kelen ye tiɲɛ ye, parce que ne yɛrɛ m'a ye mɔgɔ min b'a fɔ yen bi bi na, n'a ma kɛ ne min filɛ nin ye yan Bamakɔ yan, a tɛ yen. Ɔ, e bɛ yɔrɔ min na sisan, si janfara dɔɔni, yala e fana bɛ ka denmisɛnninw ou bien den dɔ bɛ k'a fɔ i nɔfɛ wa? Bon, denkɛ tɛ ne bolo, denmuso de bɛ ne bolo. Mais denmisɛnnin si t'i kɛrɛfɛ min b'a fɔ wa? A tɛ yen, a tɛ yen walahi ne teri. E yɛrɛ ma mɔgɔ si a ɲini ka mɔgɔ dege ou bien mɔgɔ ma deli ka na kalan na e fɛ? N y'a ɲini ka mɔgɔw ladege. Mɔgɔw ye soku demandé n fɛ pour que k'a dilan k'a d'u ma, n k'u dege a la. Mais tellement soku fo ma nɔgɔ, han, a dɔw mana tile demande mun k'a la, u bɛ décourager k'a bila quoi. Han, awɔ. Ayiwa, e min bɛ yan sisan, e ko ko i y'a fɔli daminɛ a mɛnna. Mun diyara e ye sokun fɔ yɛrɛ kɔnɔ? Walahi, soku kɔni n terikɛ, han, a ka di n yɛrɛ de ye, c'est à dire n yɛrɛ kun walahi. Ayiwa, mais e y'a fɔli ni bi tɛ, ni e y'a fɔ a bɛ hakili jigin mun na? Bon, ni ne y'a ta k'a fɔ, c'est à dire a bɛ ne miiri janya, c'est à dire a bɛ miiri caman fana latɛmɛ n kan quoi. Et puis a ka di nunkun in fana ye quoi. Wallahi, hali ni m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ kun quoi, a ka di nin ye. I yɛrɛ kelen k'a fɔ dɔrɔn. Si, oui. Je t'aime tellement, c'est pas petite. N'i y'a ye fɛn dɔ, a kanu b'i la de ne teri. Fɛn tɛ min i b'a daminɛ bi k'a dɔn bi bɛ sini dɛ. Ça jamais. F'i k'i timinandiya la de, timinandiya. Bon, ne bi bi na wallahi sɔgɔma sɔgɔma bi foli sen wɛrɛ bɔ a la, n ti mun dɔn yɛrɛ. Wallahi suma wallahi. I yɛrɛ de b'a fɔ, i bɛ tila ka dɔnkili da. Si, wa n bi foli fɛn min fɔ a la, c'est-à-dire n yɛrɛ a bɛ n kamana gan, n sera k'o fɔ cogo di. Wallahi. Ɔ, o bɛɛ la, e yɛrɛ b'a fɔ, e ko ko jinɛ fɔli don. E yɛrɛ de bɛ dɔnkili da. Kosɛbɛ. Mais depuis i y'a fɔli daminɛ bi, dɔnkili jumɛn diyara i ye a kɔnɔ, a fɔli la? Dɔnkili, i yɛrɛ ye dɔnkili jumɛn kanu? N'i y'o fɔ, i yɛrɛ bɛ nisɔndiya. Jinɛ fɔli la. Jinɛ fɔli ou bien hadamadenya ta? E yɛrɛ ta, e yɛrɛ depuis i ye nin fɔli daminɛ, dɔnkili jumɛn diyara e yɛrɛ, n'i yɛrɛ bɛ k'a fɔ i bɛ nisɔndiya? Fɔli sen fila. Kelen, ya Madu jɔn tɛ sɔn n'Ala min sɔn. An k'o dɔɔni k'a la ta i k'o la, an k'o lamɛn. Fulaw de! Ya Madu, ya Madu jɔn t'i yɛrɛ sɔn n'Ala min sɔn ne teri. Fulaw de a lamɛn. Suti ko mani dongo cɛ dɛ. Fulaw de. Duwawu de ni barika da bariki ye. Foyi tɛ kanu bɔ. Fula Sirimanja. Ya Madu, ya Madu, jɔn t'i yɛrɛ sɔn wallahi. Wallahi ni ma fɔ n ka jɔ taama. A man ɲi. A bɛ hakili sigi ko caman na. Non, a bɛ ɲɛji de bɔ ne teri wallahi min Ala ye. Wallahi suma wallahi a bɛ ne ɲɛji bɔ. Wallahi. Amadu yɛrɛ ye jɔn ye? Amadu, bon, n wulila ka a mɛn jeliw b'a fɔ ya Madu jɔn tɛ yɛrɛ sɔn Ala min sɔn, n y'a ta olu nɔfɛ. Ou bien an kuntigi Muhamadu don wa? Kisi ani nɛɛma b'a ye. Bon, en tout cas, ne kɔni y'a mɛn tɛ. Ɔhɔn. Sali ale yɛrɛ dɔn wa u y'a ta tɛ wa, je ne sais pas moi. Awɔ, n t'o kɔni dɔn, Ala ko tiɲɛ. O kɛ a filanan, Cheikh Nahamala. An t'o dɔɔni k'a la, i k'a la. Wallahi, wallahi, wallahi. Ɲoro. Wallahi. Ɲoro belebele. Wallahi. I n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ? E, an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. A ka di i ye k'a ye ɲɛ la wa? Kosɛbɛ wallahi. E Ala n'a kira. Ah non. An bɛ nin wele, i ka taa nin fɔli yɛrɛ kɛ Ɲɔrɔ Serifukɛ kun. Han? A denw b'i wele o. E fulaw den kan'o fɔ sa. E Ala. E fulaw den sabali koyi. Wallahi siga t'a la. Hamawula bajalo den ka duwawu k'an ye. Ne ko duwawu Ala n'a kira ka duwawu k'an ye. Ne ko duwawu Cheikhna Hamala duwawu k'an ye. Ne ko duwawu Buye Haidara duwawu k'an ye. Ne ko duwawu Usman Haidara duwawu kanye. Ne ko duwawu Lasana ka ne ka duwawu kanye. Ne ko duwawu Sheikhna Larabi duwawu kanye. Ne ko duwawu Gijo Almami duwawu kanye. Hamala Bajalo den ka duwawu kanye Haidara. Allah barka shirfu yasa wallahi. Maula nyoro wali juhu asanyala den ka duwawu kanye. Ngo ne ma se ka taa ngo ha amone ba de binero ko terke wallahi. E ala bon mo sababu sɔrɔ. E ka bɔ yan ka taa Ɲoro. E mo sababu sɔrɔ koyi. Awɔ. Ɔ ni mɔgɔ mago b'i la o b'e lasɔrɔ. N bi taa. E ka nɛgɛjuru dun? Bon n ka nɛgɛjuru n bɛ se k'a d'i ma i b'a d'u ma ye. Ah? Fulaw de. Fulaw de. Buguturu ni bugu yɛrɛkɛ. Kalo kelen sigiyɔrɔma 15 o y'aw ta ye fulaw. Bon vraiment bon baara bɛ ni a gɛlɛman yɔrɔ dɔ gɛlɛmanw de tɛ kelen ye quoi. Parce que avant que n ka se ka fɔlisen yɛrɛ sɔrɔ a la, c'est-à-dire n ye gɛlɛya dɔɔnin sɔrɔ a la. Parce que n bɛ taa yɔrɔ dɔ la hali ni n ko n bɛ fɔli kɛ o bɛ n gɛn. O b'a fɔ n tɛ se ou bien jinɛmɔgɔw bɛ yan ne ka bɔ yen. Mais bi bi in na mɔgɔw bɛ mɔgɔ la minnu b'a fɛ n ka tugu nɔfɛ n ko jamais. Parce que mɔgɔw tɛ kelen ye ne teri. Walahi n'i bɛ tugu mɔgɔ kɔ tugu mɔgɔ kɔ sa kana tugu bɛɛ kɔ ne teri. Fulaw de Jalo ni Jakite Sidibe ni Sangare. Fula mankɔrɔ Jalo ne teri. N ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la vraiment o de ye nin ye. Ne ni zikiridalaw ye foli kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yaala yɛrɛ ka kɔɲɔw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. Mais vraiment masaw ɲuman sɔrɔ olu fana fɛ quoi. Mais mun ye Sekina Hamala diya e ye? Kanu. Bon a bɛ se ka kɛ c'est-à-dire n'ala mɔgɔ b'i la mɔgɔ min b'a la kɔni i b'a ta tigi fana kanu quoi. Je ne sais pas si tu as compris. Awɔ. Sinon ne ma deli k'a ye, ma deli k'a den ye, mais n b'u tɔgɔ mɛn Jalo. Jalo. A ka misiriw zawiya caman bɛ Mali la yan Bamakɔ yan. Minnu fɛ. O bɛ o bɛ caman na yan dɛ zawiyaw. Bon c'est-à-dire ala ko cɛ ne ma yaala ka t'u ɲini. Hamala kɔni a fɔli ka di ne ye Hamala ka di ne ye. Cheikhina Hamala Ɲɔrɔ sirifikɛ. Danbe tigi duwawu de ni barika de ye. Kuranɛ tigi do hadisa tigi do kɔlɔsi tigi de do. A bɛ la ilaha jigi don o don su ni tile. Wa a dɔnkili in yɛrɛ de diyara ne ye fɛnɛ ne quoi. A diyara n ye de quoi. Ne t'a da mɔgɔw ye koyi. Ne b'a da n yɛrɛ de quoi. N'i ye dɔnkilida in na i bɛ nisɔndiya. Trop. Trop. Wallahi. Kanu ye fɛn min fa o fɛn ma jo fa dɛ n terikɛ. Hamala ye kanu an Buye n'a denw ye kanu o n y'u kanu. O ma ne kanu n y'u kanu. Wallahi. Et puis mɔgɔw bi ne sɔn ale sababu fana na koyi. Hali bi b'a la. N tun bɔra so ka na jida la. N tora k'a fɔ ka Sekina fɔ ka Sekina Hamala fɔ k'a fɔ dɔw ye 10 000 francs bɔ k'a di n ma bi sɔgɔmada in na ni ala de bi k'a f'i ɲɛ 10 000 francs 2000 francs CFA. Wallahi sumu wallahi kɛra ne teri. Mais i bɛ se k'i ka nɛgɛjuru fɔ an ye yan? 72 54 46 10, 72 55 54 46 10. Jalo, ne ko n ka numéro ye 72, i n'a fɔ an bamanan, c'est quoi? 72. Ɔhɔn, ani 5 ani 4 2 ani 6 1 ani 11. A diyara n ye. A y'a baara. I Tarawele. Merci Diallo Djeri. Ba. Merci. On n'a qu'à laisser comme ça.